balima alna kuma très urgent balima an bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ ko Assimi Goïta ye parti politique mɔgɔ ka activité k'a y'a suspend malien a bi vidéo kari dɛ a y'a partager mun de ye Assimi Goïta bila a ka parti politique mɔgɔ ka activité k'a bɛɛ lajɛlen suspend n bɛ n'o secret fɔ aw ɲɛna bi malien bi vidéo tɔgɔ de ko film terminé yani n k'o kɛ fɔlɔ u ye parti politique mɔgɔ ka activité suspend mun kɛ a bɛɛ lajɛlen y'a ye u taara ORTM na ka taa kalan ko parti politique mɔgɔw k'u ka activité k'a bɛɛ lajɛlen suspend voilà ko parti politique mɔgɔw k'u u man ka fɛn kɛ a dabɔra mun de kama mun de Assimi Goïta bila ka kɛ ne b'a dɔn ko Assimi Goïta kun bɛna kɛ ne ye kuma in fɔ kunna sini a ye taa n ka kunna sini vidéo lajɛ n ko Assimi Goïta bɛ fɛ ka parti politique ka activité suspend a kun fɔlɔ malien n bɛn'o fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna Assimi ka popularité de binna sinon ka an bɛɛ to ɲɔgɔn bolo ani Assimi ni Choguel an bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo wagati min na parti politique mɔgɔ kun bɛ bɔ mɔgɔ si kun tɛ b'u nɔfɛ an kun t'u bali foyi la u kun bɛ bɔ an kun bɛ yɛlɛ u ma a vidéo bɛ yen a ye taa u ka marche lajɛ mais bi munna jama bɛ ka girin ka da u kan n bɛ tila k'o fana secret fɔ aw ɲɛna an ɲɛ bɛ justice la Assimi Goïta kun bɛ ka Mali justice ko utiliser de ko k'a sago ye k'a ka mɔgɔw bila a ka bannikɛla minnu kun bɛ ka bɔ réseau kan Biton Kulubali ninnu ani cɛnin dayɛlɛ lagalakatɔ daji bɔ yen ko OMT a dɔgɔnin jɛnɛyakɛla ye ko Jacques ninnu ma Jacques wa an taara ko Jack Bauer olu kun bɛ ka activité minnu kɛ Assimi yɛrɛ de b'a kɔfɛ Assimi de ordre di a ka mɔgɔw ma k'u ka denmisɛnninw bila u ka mɔgɔw nɛni nɛnikɛla fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ entretenu ni Assimi Goïta de justice de ko fu sirila u la a ye kuma in lamɛn dɛ menaces kɛra Biton Kulubali ni bɔra ka menaces kɛ o y'a to procureur bɔra ka message bila k'olu t'u sigi bilen manamana ko ka kɛ Mali kɔnɔ ko c'est terminé ko la récréation est terminée o de y'a to se wɛrɛ tɛ Assimi ye ka bɔ télé la ka ORTM ta k'o k'a sago ye olu ka bɔ ka communiqué bila ko Mali parti politique mɔgɔw ka activité k'a suspend malien a kun de filɛ nin ye o ye kun fɔlɔ ye dɛ a ma ban hali bi dɛ parce que justice y'i désolidarisé ka bɔ Assimi na justice y'a yira ko olu sɛgɛra ko da bɛ fali kusama la ten sa o de y'a to communiquéw bilara k'an t'an sigi bilen ko Mali danbe ka bɔrɔtɔ ka b'a la o kɔrɔ ni Assimi Goïta kun ye mɔgɔw to ka manifester ni Assimi ka wuluninw kun bɔra k'u bɛ taga mankan ci justice mɔgɔw kun b'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ don kaso la procureur de la cour suprême et de la cour d'appel o de filɛ ka nin baara in kɛ n'a tɔgɔ ko Amadou Di Balobo Guindo an b'a fo o communiqué depuis communiqué ma kɛ depuis procureur ma communiqué kɛ mankan buruburuni kun bɛ justice mɔgɔ ni Assimi cɛ dugu la justice mɔgɔ kumana Assimi fɛ k'an tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ justice mɔgɔ ka Assimi k'an tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ k'an tɛ se ka continuer nin fɛ u y'u to la dɔrɔn u ye communiqué kɛ o communiqué mun bilara o kɛra jigilatigɛ Assimi ma Assimi kun bɛ fɛ de a ka mɔgɔw ka bɔ ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye ka maliyɛnw bila fili kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ bɛ Assimi fɛ wagati min na Choguel kun bɛ premier ministeriya la an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛ tɛ yen bɛɛ le cerveau kun ma minɛ wagati min na wagati na an bɛɛ kun dafalen don yanni bɛɛ ni ka taa kaso la parti politique mɔgɔw ye boliko joli kɛ an kun bɛ yɛlɛ u ma di parce que mɔgɔ kun t'u kɔ mais bi n'u bɔra bi dɔrɔn mɔgɔ bɛ tugu kɔ o b'a yira ko Assimi ka code de popularité de binna bi sinon mɔgɔ kun tɛ siraw ɲɛ n'u kun ko kun bɛ bɔ dɔrɔn an b'a fɔ ko boulevard filɛ k'u ka bɔ parti politique mɔgɔw ye bɔli baden de kɛ o wagati y'a sɔrɔ force bɛ Assimi na an kun t'u bali yɛrɛ an yɛrɛ kun b'u lajɛ an kun bɛ yɛlɛ u ma di mais bi maliyɛn bɛɛ tugur'u kɔ maliyɛn bɛɛ ni mɔgɔ t'u kɔ mun na a b'u bali k'u tɛ bɔ ni o wagati an kun tɛ violence ta ka ɲɛsin u ma o wagati y avait pas la violence kun tɛ ka ta ka ɲɛsin u ma o wagati y'a sɔrɔ bɛɛ ye faamuyali kɛ donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛnw an kana décourager an ka continuer kɛlɛ in na ka tila k'a fɔ parti politique mɔgɔw ɲɛna ni suspension aw kana bi piège dɔw fana kɔnɔ ni suspension tɛ dɔwɛrɛ ye n'a ye ɲɔgɔn carré kunna n'a ko bonjour hali ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn dɔrɔn ka tɛgɛ ni ɲɔgɔn ma dɔrɔn u b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka complot kɛ Assimi contre la n'a y'aw sigi
Assimi Goïta ka ni suspension ko fe ni parti politique mo na yaw sigi na ma réagi na yaw sigi ay wuli aw kataka aw beka ke individuellement parti politique kele ay taga cour suprême saisi aw bekata plainte do ka ordonnance attaqué parce que Assimi Goïta est hors la loi. Assimi Goïta kalama tike ka fili ay coup d'état de kekana. Il n'est pas légitime quand la décision de l'État. Assimi Goïta ka légitimité au peuple de tikera la bi ka fono. Ngalon tikera ou yen ngalon tike fu sekera. Ou ye koule beke ka soro yo wole ka ko beke malion tikelo ndula. Ni malion be Assimi Goïta fait. Assimi Goïta ka kanubaga ou ka taka boulevard la. Ou ka jamala bo. Ka Assimi kanubaga ou fle. No boray abe parti politique mo fana toy. Olu fana ka ta boulevard la. Marfate parti politique mo bulu. Marfa be aw de bulu, aw de sorasu ye, aw de be fanga la, aw sranku. Parti politique mo ta marfa ta au contrôle la. Marfa tout bolo. Ou be fera jamala bodi. Parce que aba do ni bunu bora jama be bo. Kuma be fleni. Kuma kolo uye mali chi, uye mali keta, uye mali taka fere, uye hey, ni chite do mo ko labli. Faransi de bu ko fe. Faransi te ni ko foi ko fe, ni malien ko kodi. Ni te Faransi koye, ni te Algérie koye. Kuma te ne mamuda Algérie ka. Kuma te ne mamuda Faransi ka. A ben galou. Moumega kebi. Anga président mou sigleman kuna be choueni de la. Kuma tro. Assimi zon. Kuma jamu. Assimi sunguru tegala. Kuma be fle. Takana te kuma la. Awa parti politique mo na o sigleman wula ka jo. Aw kata ordonnance akata plainte do. Ou ye ordonnance ou ye fait moun bo. Décision moun bo. Na ya o sigleman be don kaso la. Mais kuma kelen fana fo o nyena aw kana sigide comme ou ye suspension bo aba kolosi aw kana to ka nyogon dalaje parce que ou be ka faute do de nyina oula ou ye mogo black ou agressé vous avez été bon aw mata aw ya ga bolike malien be jodi parti politique mabi ola to na ko malien ka bo kumbe bo Assimi bo don Assimi ga wulunu fana ba don ko ni parti politique mogo kun bora malien kumbe bo boulevard kumbe fa ten. Awa katla ka fo syndicat mogo mali karamogo mali mogo baw naw sigilembe awula ka jo ne dictateur militaire de wulitola itamto mbe kuma fana be adresser mali sulamewula ka adresser mali mogo ba bela jela mali karamogo naw sigilembe awula ka jo ba shikeni siga simika ni ko nunuke na yake na klara parti politique mogo la abi ngesi dina karamogo ma abe misiru fermer mali nkona ya parce que kafiri didu atala do atakira do ni malion ba Assimi fa mase kelelaw e nkungana le loksosolite o fugula boy kungulu la do ni malion ba Assimi Goïta fe so fle abolikene fle aita jama wuli kanga ta boulevard la aita mogo wuli anga ta boulevard la anga ta kuma Assimi Goïta anga ta Assimi Goïta souteni jama bebo aita jama la bodro aita boulevard la Burkina be bora ka capitaine souteni sa jama boliu muna ta boulevard la ay ñogon wole dron ay bubu mabel wole ay OMT wole ko ka ta communiquer ko malion ta boulevard la c'est aussi simple que ça out se ka ta boulevard la mo wéré ko kubeta boulevard la atara ko lukele out la ka fotunu ko jama be Assimi ko de jama be Assimi ko kele tew wogati na jama kumbe Assimi ko kele kunte ngui kele foy kunte wogati na jama kumbe Assimi Goïta ko kele foy kunte. Est-ce que vous voyez kele foy kunte an kumbuto bebo Evelyn Jackie marsi jolike munu me ka transition fegabi bubu mabel mbe ma marsi ka bubu mabel mbe ma marsi ka transition contre la jama mabo marsi jolike la transition contre la kanto parce que wogati asro fanga kumba Assimina munu ya fanga do Assimi ya be jafa as brifri febe Assimina ya be bo ayerla alna parti politique mo ka activité suspend ala be fenwere gira Assimila soni ndoro Assimi be ngina parti politique mo ko aya sere mali wakada ne segu tungara kuma kaledu soni ndoro Assimi Goïta be ngina parti politique mo ko c'est-à-dire ni ala yi barka ban kungo de bi dala dongo du a soni ndoro mbe semaine kero be fladama Assimi Goïta be ko were mumba to abe ngina parti politique ko ne segu tungara da fo aya seba wakada ni ala banila ini kungo tante ko iyere bire no kuma mune bene ko nyangini te foite danga de du ani hake no sirima barkatala do fona tafe do dente ko Assimi Goïta te do de barka dente
ala bɛ se ka fanga di mama hali mami hali mɔgɔ dɔw bɛ u danga b'u kɔ ala bɛ fanga d'u ma Robert Gueye ma kɛ président ye Côte d'Ivoire Assimi Goïta ni Robert Gueye bɛɛ ye kelen ye danga de b'u kɔ ni danga b'i kɔ dɔrɔn i bɛ to sanfɛ dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ k'i sama i sama ni mɔgɔ ye ka f'i ma k'i zonzan dɔrɔn kɔrɔ ko danga de wuli nɔfɛ maliyɛnw sɔɔni bɛ kɛ Assimi Goïta bɛ ɲina parti politique kɔ san an t'an sigi a ye tile fila in na kɔlɔsi dɔrɔn a bɛ tila ka information wɛrɛ mɛ mun bɛ maliyɛnw dusu bɔ tuguni ne segu tɔgɔra ne tɛ ala ye n ta kira ye mɛ n bɛ mun fɔ aw ɲɛna Assimi Goïta Mali justice y'a ka responsabilité tali mun kɛ o de dusukasi jira kan an b'a ɲini parti politique mɔgɔw fana fɛ aw kana kɛlɛ abandonner mais aw kana n'u ye nin fasugu kɛ aw kana fara ɲɔgɔn kan aw b'aw méfier o la dɔɔni parce que u bɛ ka prétexte de ɲini k'a ye sariya sɔsɔ k'olu ye décision ta k'a ye sariya sɔsɔ an b'u ka stratégie bɛɛ dɔn donc aw b'a kɔlɔsi a bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ téléphone na mais a ye taa a attaquer a décision attaquer ne b'a dɔn Assimi Goïta bɛ bɔ yen ne b'o dɔn ala yɛrɛ fana sɔnnen don o ma walayi bilahi Assimi bɛ bɔ yen mais mɔgɔ minnu ye ko kɛ vous allez tous répondre ne lafiyalen don ne victoire de a ja tigɛra a ye parti politique ka activité suspend a ko mɔgɔ tɛ politicien kɔ marifa t'u bolo u si tɛ sergent ye u tɛ généraux ye population a mɛn ni ça veut dire que vous êtes dans les mensonges n'aw dalen b'aw yɛrɛ la ko jama bɛ Assimi fɛ aw ka taa jama la bɔ boulevard la sa a ye taa boulevard la boulevard filɛ koyi a ye taa ka taa jama la bɔ a tɛ se ka jama la bɔ duwawudenw yɛrɛwolodenw hɔrɔndenw a bɛɛ Assimi bila u bɛ ka manipulation min don mɔgɔw kunkolo la ko wayi ko parti politique mɔgɔw ko demani fila donna dɛ ko jama fila mais parti politique mɔgɔw ka suspension ni bi suspension yɛrɛ tɛ yɛrɛ normalement u mago tɛ autorisation na gouverneur bolo a ye taa charte kɛra u ka charte article 16 et 17 u b'a yira k'u bɛ gouverneur informé dɔrɔn de puisque Assimi Goïta ye décision ta k'a b'u ka activité u suspend dɔwɛrɛ tɛ Assimi jigila tigɛlen don a jigila tigɛlen Assimi Goïta jelima ka goyi ko wulumusonin bobi bɛɛ banna la bɛɛ y'a fɛgɛ hali maître Konare ye kangari da ye maître Konare ye lettre dɔ sɛbɛn ka ɲɛsin Assimi Goïta ma a lettre sɛbɛnnen filɛ Assimi Goïta kun man ka bɛn le cerveau perdu Assimi Goïta kun man ka Choguel perdu depuis Assimi Goïta bɛn le cerveau ni Choguel perdu dɔrɔn Assimi ka ko de banna ne de y'a fɔ a ɲɛna wallahi billahi ninnu de ye transition poumon ye a bɛna fɔ e bɛ ka mobili boli sisan nɔ e mobili moteur sama ka bɔ a la transition moteur kun ye bɛn le cerveau ni Choguel de ni cɛba filaw ninnu bɛɛ dabɔra la dangatɔ ni duwawutɔ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ duwawuden ani maa min danga b'a kɔ olu tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye aw de la ka wulu ni jakuma ye teriya la a tɛ se ka kɛ o aw de la ka waraba ni ba ye teriya la o tɛ se ka kɛ o suruku ni waraba o tɛ se ka kɛ teri ye kɛ kungo kɔnɔ dɛ n kun bɛ kungo kɔnɔ de ma kungo kɔnɔ suruku ni ba o tɛ se ka kɛ teri ye fo ka diɲɛ wuli ni ba ye suruku ye dɔrɔn a b'i boli parce que a b'a dɔn suruku b'a dun donc Assimi Goïta ni anw ta kɛra ten de an ka taabolo tɛ kelen ye et révolutionnaire fana tɛ awa a ka ko de bannen filɛ nin ye donc an bɔra ka nin de an ye nin information nin de sɔrɔ n'an bɛ bɔ ka ninnu yira aw la aw si kana décourager aw bɛɛ ka to aw ka position kan maître Konare ye message mun ci Assimi Goïta ma n bɛna maître Konare avocat maître Konare ye mun de fɔ mali an ka jɛ k'o kalan avocat maître Konare ko Cheikh Oumar Konare alerte sans Choguel Assimi Goïta face à une crise politique une crise dangereuse. J'avais conseillé sur cette même page au président Assimi Goïta de garder Choguel Maïga car ce dernier avec 42 ans de vie politique au contraire constituait son meilleur conseiller et son meilleur bouclier politique. Je n'ai pas et là, voilà, je n'ai pas et là a été entendu, mais l'histoire me donne raison. Pendant tout le temps que Choguel Kokala Maïga est là, aucune contestation politique de rue n'avait pu émerger. Il a suffi qu'il parte de la primature pour que la rue gronde à nouveau. Quand Choguel Bora Hydro, Brifini Bora Chimi, la Benya Donala. Nous montons qu'à Simila Follow, qu'à Choguel Toui. Si une centaine de partis politiques ont pu se rassembler à nouveau pour combattre le régime, c'est parce que celui-ci, par maladresse politique, les a poussés au désespoir.
Leur financement public a été coupé depuis le début de la transition. Beaucoup de leurs militants ont été emprisonnés. Ils ont tous, à l'exception, l'ADP Maliba, été chassés du gouvernement. Enfin, et c'est le pire qu'on a fait croire qu'ils seront dissous et qu'un mandat de 5 ans renouvelable sera accordé sans élection à Assimi Goïta. Or, dans 5 ans, la plupart des ténors politiques actuels auront dépassé l'âge constituant de se porter candidat à la présidentielle. Parti politique ou Djigila Tigera, Fenchaman Keroula, mais quand Shogali Toyo Kumbesran Kakuma, on le voit, le pouvoir a désormais en face de lui une foule d'hommes politiques qui se battent avec l'énergie du désespoir pour éviter une fin de carrière anticipée. Des hommes politiques convaincus de n'avoir plus rien à perdre. Or, rien n'est plus dangereux qu'un adversaire qui pense n'avoir plus rien à perdre. Comme parti politique moro détermination moula. Abou Kuna ou Kafoui m'a perdu. Donc, ou bet trade ou ben pousser de jusqu'au bout. Parti politique bedidou. Je crois sincèrement que les réformes politiques entreprises, la récupération des Kidal et la pacification d'une grande partie du territoire sont des acquis suffisants pour mettre fin à la transition que j'ai toujours soutenue. Quand les Bagnina Assimi Goïta fait la transition nyongri, déjà Kidal sera, à la élection préparée, allez Assimi Goïta avec candidat parce qu'il y a Kidal libéré. Maître Konaré d'Afodé. Le péril terroriste n'est plus un motif crédible de prolongation de la transition, puisque chacun sait à présent qu'il ne finira pas avant 2 décennies. Quand un terroriste kalembe sena kambe samuanke kateba, quand Assimi Goïta ko élection glone mais ko fo terroriste kala kabako koroga foko démocratie ko bana. Quand le conseil m'a dit maître Konaré, avocat maître Konaré, malien bela jeli mbado afleni. Ne maître Konaré dit domina nunumnena fataru ou défend. Allez des photos flan là. Voilà. Ni avocat maître Konaré, malien bela jeli mbado. Voilà. Cheikh Oumar Konaré. Allez des photos fleni. Ko wulu faramba ni yega wulu faran faka dota biki. Assimi Goïta be brigambol de la sa brigamboli pinka praka. Anga warte mo ka communiquer, c'est pas la peine engager ça. C'est pas la peine. Mali ka be. Donc ni le kundo, vraiment ala ka bargado Mali la. Ala ka here ke Malien den bela jeli. Ma ngini an karamogo fe. Ousmane Seri Madan Aïdara. Bouye Aïdara ama ngina o fe. Au ka kuma Assimi Goïta fe. Avec ata sraminka. Avec une guerre civile de jamana kono. Donc en bora kan de soroka fo bela jelena ne balma fefebe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada nkanu ba fefebe nkogari mogo ni be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chinogala abe Sendwave application télécharger ka téléphone na photo flene na Sendwave application télécharger mogo kungulun bora bo digi abe ne ka code promo do ne ka code promo to de ko urgent na urgent de dro 10 € bena o ya retail te bara banede ou ko fa baga bank information be do ka Sendwave application konana na ka bank information be do la aw so mo me Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ko Orange numéro ari sakati avnu to ko muka 40 ans donc abu to muka abu do dro automatiquement na waru ci ma ba so Orange Money la strip waru ci go fla to dro me sala waru ci go fla na sabana bada 1,99 €, c'est 2 € akambe ciao ciao.